Ukadiye laba silamaya kuraiwa, ukaseli silamaya kuraiwa, ne joro la lesi. Merci Ismaïla, merci infiniment. Tegare fo technicien, tegare. Ola, ambi wole bla. Zigre Omar Traoré a dogokemi ni akerama kalandini a dogokemi ni asonata ma ka ta lamɛ ka baraka nata yi Zigre Chaka Traoré ay tegere ka Zigre Chaka ale sense abena dongeli mi danye o de ka fɔ ko jenatigɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ abena ida dola ni ka o fɛsɛfɛsɛnye kuna hadamaden si tɛ ka dayɔrɔ fami an bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ ɲini na nka i ka dɔn k'a fɔ ko dayɔrɔ ale ka gɛlɛn ka tɛmɛ jɔyɔrɔ kan Zigre Chaka bisimila. Alemami debe onsele, mokoto debe alemami go, olu debe alawele, ko alaka alemami faka, oh ni toro choyala, saya mana wote la mosoro, wala yengwe tudegishi, wala yengwe tudegishi, nyara bifo almatero ani alimati silu, au kera kumadade. Namanya kabe kuma munofo wala aye kuma usege yora before arteselo soroto sigiri dalalo anga kele jokoto kele mayile adama denu de bawulela kele mayi abada kele dona jamana bawdola wala kele de yoru farafara kele dona liberea kele de yoru kele dona somali wala kele de yoru farafara kele dona levede kele de lebetien ni kele farafinde be farafinde unde fefuye ni kele tawla dege farafinde unde juguya ni kele koko dege farafinde saya mana togo degeta ibila kale bagalo wedele kare sakuyo kanu sere ibila kale bagalo wedele kare sakuyo moko numae kasora aganya na mayala haya daga chamange sila me jamayo ni yora before male de loe aye dula jone kala ngana de kono na ula de doni mana do kono do do ma koni echiana kele mana do jamana do ma kono be goyara kele mana do jamana na fandigi bige fandanye fatigi bige fandanye wolo dendigi
danye muso tigi biga muso danye kele de bola se aundema mali hede ubega sabali nama fami sora kuloni yela la wala kele de no dawnyera nama fami sora tolo yela la wala kele de no dawnyera. Raison pour laquelle nous voulons la paix de notre pays. Kele me jiana yoro go kele kele sababu ni kujela tele koma Kabone ishagada Mokoti koro la delema Mokoti dogo ya la delema Mi fodi la sene karamba ma Debe de kaute umaro Mi fodi la se fatimoma Muti kauga fayada fo Diko Mi fodi la se aminata ma Kalabanga uga aminata fo Merci Chaka. Aïe tegare baké ka Chaka sense ka jigi. Kelew kelebe diema. Kelem bela jele joro ko kelay. Ngaji. Joro mi ni oferele no. Ika donga foko oye femi tayoro joro. O de ferele no ka teme joro bela jelenka. Mogoni fi ni be dien femina. Itija ika ke alakola. Ni be dien femina. Itija iki imabo shitana makola. Ola ambi sense ka ankunda anga invité ka no député ka oluka Umar Traoré. Zikir Umar namu amba feka don e ka dongli da konna la e album julugo. Okay, nye album duru deke. Album duru. Ani son chama. Nte muno yere da don. Allah. Ay tegare fosa. Akana to ka to fone ka limbe foyi. Umar album durina yala a bela jele ani marketing minubo dongli jumen jara ere ka teme ka dongli bela jele ka bon danger mi se ga fo dongli ne dongli fen o fenda a be jara ne ere de folo Umar mogo be muso furu fo nani e ba so do ka die ka teme do kan ibi de bange fo den chama ba ko sebe i dusukuna do be jaye ka teme do kan oui ma fe ka do e ka dongli da konnala dongli mi no e ere marke ini dusukun che ma fe iko de boko di jama bi an fana ka nga tata sorola bani nyani minge alaya do o ina sininye madani dege nyani minge alaya do basita dege nyani minge alaya do tamani nyani minge alaya do segela kai nyani minge alaya do sherifu mani misa Umaru yo zikiri Umaru Traoré nalama bani wasade amafo ala enyumaro chinye sabu ala kadine bilingo bani nana dine lawili dugukolo nogole ko bani ye dugukolo sanunya fala ga bani sokuna wolo chama kalande unye chinye kumafo bani ye baya ko kumafo domi okera kumakuraye ujaja ote kumakuraye jaoye alaka kumakanye obe kurana baingonona okuye okumatatuko kabini sherifu yo dayele ama ukakumakame doni ba ukakumakame ukaunga kindu bangito ina umawilite atera barai Umaru kana sigala fiu dongli mi no kadi e ka donga fo dongli kadi jamae ko sebe wa Umar da kono dongli yere bela jeden kadi ay te kada fo sigere Umar Traoré rasul Umar o te menen ko fe namu yani anga dongli dala do wore mano e Mohamed Kane namu e mali be choko mi 600 bela jeden ba kalama ko sebe sengoro jugu olo donné do ankan habité ka malidenw ku ko do nyogoma ko sebe yala wele ma daka jumɛn be bolo ka ɲɛsin malidenw ko sebe ani mali mara ɲɛmaw ma ko sebe a diyara n ye kosɛbɛ vraiment an bɛ yɔrɔ min na Mali kɔnɔ bi an bɛ kamana ganlen don wallahi mais fɛn fɔlɔ min bɛ yen n'an bɛ o fɔ o ye k'a ɲini Ala in fɛ Ala ka an dɛmɛ amina ya rabbi gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ
gɛlɛya in ka se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ nka danger ala bɛ mɔgɔ dɛmɛ o ye tiɲɛ ye nka mɔgɔ bɛ fɛn dɔ de kɛ fɔlɔ ala ka dɛmɛ ka sɔrɔ ka na kosɛbɛ donc ne bɛ min fɔ malidenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka faamaw ka na se an ka dɔnnibaaw ma ka na se population yɛrɛ ma o ye fɛn kelen de ye o ye fɛn min ye o ye bɛn de ye siga t'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka faamaw an ka politiki mɔgɔw u ka politiki bila fɔlɔ an ka mali lajɛ tiɲɛ mɔgɔ minnu bɛ yen ko n bɛ nin diinɛ taabolo in na n bɛ nin diinɛ taabolo in na an k'o bila fɔlɔ an ka mali lajɛ an ka bɛn kelen ma ka fɛn kelen fɔ kosɛbɛ danger n'an bɛnna kelen ma sisan ka fɛn kelen fɔ ɲɛ dɔ bɛ sɔrɔ a la Umar Traoré n'a ma ɲa k'i ye bɛn kuma fɔ n b'a ɲini aw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ka wuli k'aw jɔ cɛw ka cɛw tɛgɛ minɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ musow ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka miniti kelen tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka dugu minnu n'olu attaquera nin waati in na k'an ka dusuma kasi ni ka o yira. Voilà, merci. Aw bɛ se k'a sigi ala ka bɛn k'o sabati anw ka Mali kɔnɔ ala ka kelenya ni ka o sabati anw faso Maliba o kɔnɔna la o la an bɛna wele bila an ka zikiridala dɔ ma zikiridala min ni a kun sigilen don Abijankaw fɛ yen nka an bɛ se ka minɛ i ko sisan a bɛ anw fɛ Bamaɲare a sigilen don yan i ka dɔn k'a fɔ zikiridala min n'a ye n kamana gan n ka hadamadenya la ale de ye fasa da Hayidara n'a denw bɛɛ lajɛlen na ka laban ka kilipu k'u la ka sɔrɔ a ɲɛ n'u ɲɛ ma kɛ naani an bɛ wele bila Zikiri Mohamed Kanɛ a ye tɛgɛrɛba kɛ ka Mohamed ale bisimila Mohamed Kanɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Mɔgɔ min bɛ kira fɛ bɛɛ k'a fɔ Hayidara aw mankan ka dɔgɔ mɔgɔ min bɛ kira fɛ bɛɛ k'a fɔ Hayidara muso minnu ma furu sɔrɔ ala k'aw sɔn cɛ ɲuman na cɛ minnu ma furu sɔrɔ ala k'aw sɔn ma ɲuman na kira k'a di mɔgɔ min ye bɛɛ ka kule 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 merci Djidé merci Djidé. Alakira, Devi
Tegere ba fo zigiri Mohamed Kane tegere Mohamed amba fo danti folemina Omar Traoré ika micro gere la ngani ngali klenkila aywa kasoro ka jamala kunu tuguni ko sebe Umaru mamu ni ngali kaba ko mamba bambolo anye min dengu zigiri dala tola ko sebe minu nana ni plateau ka ko enye aywa ani ekofe amina tengu zigiri dala la ani minu me nyogon soro ni plateau kelenka be Shirifla TV ale ni OSS ka bolo di nyogon makono aywa to be zigiri me ni ale be bo awye Shirifla TV ale jabarani sanfɛ ko sebe ode ke ɲininga ko yala zigiri bilama o bi cogo di e bolo n'i y'o fɔ an ye ladilikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin zigiridala denmisɛnninw ani zigiridala kɔrɔbalenw i b'a fɔ e yɛrɛ ɲɔgɔnw ma. ok ɲininkali diyara n ye n'i ye ɲininkali kɛ zigiri bilama la yalima a bɛ cogo di ne bɛ se ka jaabi min di i ma o la an b'a fɔ zigiri bilama a taa cogo ka ɲi parce que diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ ye baara o baara ni a bɛ taa ɲɛfɛ i b'a sɔrɔ hakilina kuraw bɛ na don o don min bɛ se ka baara in yɛrɛ sabati ka taa ɲɛfɛ donc n'i ye zigiri bilama lajɛ fɛn caman bɛ yen bi zigirilalaw lafiyara o kow la kosɛbɛ fɔlɔ la an kun ma lafiya o la misaliya la a bɛ se ka kɛ ni i welela sisan k'i kana zigiri da i bɛ se ka fɔlikɛ minɛn dɔw kɛ ka i dɛmɛ kosɛbɛ kana o baara kɛ mais fɔlɔ la mɔgɔw ka faamuya tun ma se a ma parce que ni kun ye mɔgɔ caman ɲininka u b'a fɔ ko fɔlikɛfɛn yɛrɛ de tɛ ɲɛ zigiri la Umaru ko mɔgɔ min tɛ duuru dɔn kosɛbɛ n'i ko k'i bɛ tan yira o la jalaki bɛ d'i ma a bɛ ten k'o ye faamu ye a bɛ ten k'o ye waati ye a bɛ ten i b'a fɔ i y'a fɔ an ye i ka dɔnkili fɔlɔ kɔnɔ cogo min kosɛbɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ lajɛlen b'a waati fɛ kosɛbɛ donc n'i ye jate minɛ bi zigirilalaw lafiyara o fɛn ninnu caman na donc a b'a fɔ baara ka nɔgɔ bi ka tɛmɛ hali kunun kan kosɛbɛ parce que hali n'i wulila dɔnkili ɲini na bi dɔnkili sɔrɔ man go parce que mɔgɔ caman tɛmɛna minnu ye dɔnkili ɲɛnamaw da ka tɛmɛ donc hali ni e yɛrɛ ma se ka dɔ sɔrɔ i yɛrɛ ye i bɛ se ka olu ta kɔrɔlen dɔ ta k'o da donc a bɛ se k'a fɔ zigiri bilama a ka fisa ka tɛmɛ kunun kan Umaru min ma kɛ hasidi kosɛbɛ wele wa kan jumɛn ninnu b'i bolo ka ɲɛsin zigiridala denmisɛnninw ma weleda kan bɛ n bolo ka ɲɛsin zigiridalaw ma kɛrɛnkɛrɛnyana denmisɛnninw ne yɛrɛ ye denmisɛn ye mais a mana kɛ cogo o cogo i mana na dɔw bɛ fɔ i kɔ donc ne bɛ wele min bila u ma dɔrɔn u k'a lajɛ an ka zigiri kɔrɔ lajɛ ka baara kɛ ni zigiri yɛrɛ kɔrɔ ye parce que n'i y'a mɛn ko zigiri zigiri dɔnkili ye silamɛya dɔnkili de ye ala ko dɔnkili de don donc fɛn man ka fɔ zigiri kɔnɔ min bɛ ala tana fɛn man ka fɔ zigiri kɔnɔ min bɛ silamɛya tana donc n bɛ ladilikan min di n baarakɛɲɔgɔnw ma an k'an janto o la an ka zigiri da silamɛya hukumu kɔnɔ n bɛ se k'o ladilikan de ta siga tɛ nin na n'i y'a mɛn ko zigiri a kun ye ka mɔgɔw wele ka na ala ka diinɛ ma a kun ye ala kɔsuma ye a kun ye ka mɔgɔw wele ka na ɲumankɛ ma
ka u bali ka bɔ jugumankɛla o de la ne y'a fɔ n ko zikiridalaw u nana ka wajulukɛlaw ni k'olu dɛmɛ u ka baara de la sisan an bɛna Umaru lawuli tuguni a bɛna a ka dɔnkili sabanan da nka dɔnkili Umaru tɛ wuli k'a da ka sɔrɔ ne ma jansa a jansa la n tɛ wari fɛ n tɛ sanu fɛ n bɛ min fɛ o de ye a ka se ka 30 secondes kɛ a bɛ ka tɛgɛrɛ warawara fo kabakolo mɛlɛkɛw olu k'a laminɛ a kɛra cogo di an ka taa Zikiri Umaru Tarawele Sirifidenw an nana kalifa o la. Mora
aye tɛgɛrɛ fɔ zikiri Umar Traoré. Umar tiɲɛ na i kalifa yɔrɔ ɲana. An yɛrɛ bɛɛ lajɛlen an kalifalen don sirifidenw na. N'i y'olu sɔrɔ i ye diɲɛ nɛɛma sɔrɔ ka lahara nɛɛma sɔrɔ. An ka commune 1 maire olu fana ye an sɔrɔ kɛnɛ kan. Sisan kɔnɔ baro ale kɛra maire baro ye. Amadou Kulubali 3e adjoint commune 1 maire kɔnɔna la ka fara Sangare Ousmane Sangare o y'an sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ an b'a ɲini a fɛ a ka tɛgɛrɛ ba fo k'u tɛgɛrɛ. Sisan n'a ma ɲa ko an bɛ seli same o kɛnɛ kan an bɛna wele bila Zikiri Nun Kamara ale dɔgɔkɛ n'o ye Zikiri Jogo Kamara ale fana ye dɔnkili dumanba da an ye same kan. A b'a ɲini aw fɛ a ka tɛgɛrɛ ba kɛ ka Zikiri Jogo ale bisimila nin kɛnɛ kan. Jogo. Assalamu alaikum. A sanuyara Haidara sanuyalen don. A sanuyara Shirifi Mori sanuyalen don. Usman Sharif Madan Haidara Noro do. Ansari ye Noro ye ni Jaman Kulu ni ye Noro ye. Assalamu alaikum. Sungalo e kalobae, eseli kalo e kalobade, ambe ala de barikada. Sambe sambe, seli sambe sambe, ambe ala barikada. E dani masakano bado, ambe ala de barikada. Sambe sambe, seli sambe sambe, ambe ala barikada. Muhammadu kano bado, ambe ala de barikada. Allah fe jabaru barikada selidira mumini denuma kangale barikada chigitu mansa ala ambe jabaru barikada sambe sambe seli sambe sambe ambe ala de barikada sambe sambe seli sambe sambe ambe ala barikada nikera nongolo tigi nyumanya waleke nyumanya wale dungani dali masai sambe ambe ala de barikada sambe sambe seli sambe sambe ambe ala barikada adu sebe dali masai ka fama ke fantanye una fama lute manya wadeke nala yiso na folo jamana edonga nyumage nyumanya wale bora Muhammadola alakira Muhammadola sili edombaye alu sambe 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 seli sambe sambe ambe ala barikada ni kuibe alakira feki kade barikada sambe sambe ala kanu njo kamara jogo dongando kamara no kamara jogo nebe na kumadoni ala umini ndeunye seli sambe sambe na sambe sambe seli sambe sambe ambe ala barikada sinji madamalo aye ya fanyogoma sambe sambe ya damalo aye ya fanyogonye sambe sambe uruchendi furu musoche aye ya fanyogoma ala seli bunya kama kadi alaye sambe sambe derima damado ay nyogo mine dunnonya karama goluka donda kelefe kaboda kelefe ala seli bunya kama okadi alaye sambe sambe seli donda bona jingi tubuda andongo wale ya seli dambona nyogo minena angolo wale ya sambe sambe seli donda bona nyogo kanuna angolo wale ya ala mini jenni muso kamara jogo dongando sambe sambe seli sambe sambe ambe ala barikada
kulubali kulubali de nunga sanga batura ne benga samba welela mi fulike joni ye gafure awa bengali jogo ka sabu nyuma ye joni ye da fakita do folika ke jene kulubali ne bi barikada nusuku kanuna kamara jogo nundando sambe sambe seli sambe sambe ame ana barikada sambe sambe seli sambe sambe ame ana barikada tegere bafo zigiri jogo kamara pun tegere sisan an bɛna kɛ fiɲɛtɔ bere ye ka maa kelen ɲini o ka sanbɛ foli kɛ ka ɲɛsin cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ma ne ba e bɛ k'i kun jɛngɛ salamu aleykum. Aleykum salam. I tɔgɔ n'i jamu ka bɔ min. Ne tɔgɔ Jɛnɛba Kulubali ka bɔ Sibasaba kɔrɔ yan. A ye tɛgɛrɛ fɔ a ye tɛgɛrɛ. Jɛnɛba sanbɛ foli jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin jalakɔrɔji cɛ ani muso ma ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu n'olu ɲɛ jɔlen don Sirifila TV ale jabaranin na ka sɛgɛn ni waati in ye. Ne b'a f'u bɛɛ ye k'u samɛ ko Ala ka san caman yira an na. Ala ka balow kɛ, Ala k'an ka denmisɛnninw balo, Ala ka barika don u la, Ala ka an karamɔgɔ mɛn an ɲɛfɛ. An bɛ dugawu kɛ aw yɛrɛ ye, Ala k'aw ka baara taa ɲɛ. Salam aleykum. Merci, tɛgɛrɛ. Sans plus tarder, an bɛ wele bila Zigiri Amidu Kulubali ka bɔ Segukaw olu fɛ yen. Ale fana ye fasa dumanba da kira Muhamadu Mustafa la. Fasa min ni ne tɛna lakala aw ye sabula bamananw ko ten k'an ka taa ɲɔgɔn fɛ o bɛ nkalon kɔrɔbɔ. Zigiri Amidu Kulubali.
Zikri Amidou Koulibaly Segukaw oluka Amidou Ninkuye ale kunkanyi kada aw klukan aw minu ni aw sogolen do Shirifila TV ale jabarani na ka kenye ni ni sanga nyi amba foye ngo top Zikri sambe sambe Jalakoroji 2019 ni anyo kenekan kene mi nanya denfayata ka Khalifa Jajiri Koulibaly la nale Jalakoroji Ansari o nyamayi fukata se Jalakoroji mairie konna la 3e adjoint do o tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛ denbaya taara ka kalifa anw ka musoba dɔ la musoba min ni ala sɔnna a ye musow ni k'u kafo ɲɔgɔn kan fɛn min ye jamanajɔ fɛn min ye ɲɛtaa baaraw ye ni ka olu sɛbɛkɔrɔ sabati o de ye madame Samake Salimata Dumbuya a ye tɛgɛrɛ ba fɔ a kun tɛgɛrɛ an ka maires y'o de fɔ n k'u y'an sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ yan sabula fɛn min ye Jalakɔrɔji mairie premier adjoint n'o ye Fuseni Sidibe ale fana bɛ anw fɛ kɛnɛ kan a ye tɛgɛrɛ fɔ a kun Musa Kumare ale ye conseiller fo ka taa se Adama Koulibaly Daraman Jara ka taa se Fatumata Baya Samake ani Farima Kone m'a ɲin'a fɛ a ka tɛgɛrɛ ba fo u bɛɛ lajɛlen ko n'o bɔra yen an ka Segal Amadou Kante ale fana bɛ kɛnɛ kan commune 1 élu olu fana ye anw sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ fɛn min ye Amadou Koulibaly ale ye 3e adjoint ka taa se Sangare Ousmane Sangare Ba Sangare ale ka jiri benga wuli ma a fana b'an fɛ kɛnɛ kan a ye tɛgɛrɛ ba fo kun tɛgɛrɛ an ka Sherifi muso Rakiyatu Haidara ka bɔ Bagindakaw fɛ yen an ma ɲina madame So Aïssata Diallo a fana b'an fɛ kɛnɛ kan an bɛ foli ta ka ɲɛsin Top Zikri ale équipe bɛɛ lajɛlen ma an ma ɲina an ka cameramanw kɔ o de bi anw sɛnsɛn ka wele bila Jalakɔrɔjikaw olu ka danni sanji dɔ ma maa min ni ale fana tɛ lakale manje tugun Mali ale bɛ situation min kɔnɔ n'o ye Mali gɛlɛya ye n'o ye malidenw olu yɛrɛ bɛ cogo min an bɛna wele bila Zikri Alifa Sanogo Assalamu alaikum. Alhamdulillah Jalakɔrɔjikaw vraiment an content na ay alhamdulillah bi an yɛrɛ fana bɛ se k'an kun kɔrɔta tɔw fana cɛ la vraiment jama bɔra a diyara n ye an b'aw fo k'aw barikada n'a b'aw ɲininka kelen na a ye jaabi ɲuman di ne ma Shirifila ka d'a ye wa Shirifila TV ka d'a ye wa Shirifila ka di maa min a la bɛɛ k'i bolo fila kɔrɔta Shirifila sabu ye jɔnni ye ne ko Usumani Haidara Wilibali sabu ye jɔnni ye Madani Haidara Shirifika sabu ye jɔnni ye la Basida Tarawele Shirifila ka di maa min ye jama bɛɛ ka kule kule faso koye sera Malidenw Mali koye kamalaga Malidenw Mali koye sera Malidenw yo Mali dame utara mi Malidenw anw dame upana de akado Mali basigi bana pew dabaw ye bisu nogo taune wallahi ne mani bofano ane kala ne ngona sirana Mali kuye misali nyuma bae uba ula digante wale chamana uba ula dige anga maradela ka ula dige sina nguklonela uba ula dige jogo nyuma yala uba ula dige anga dinela mu Mali de Mali la dige pana beo nabi mi bo Mali de une anga sigi
nana foni mianga kakila dano jamana kelelaje shia wolo makela bido jamana la ne alifa mani bofando me jamana ina jamana do bego magari jamana do niyo jamana kelelaje wolo de no metunu gomele metunu yefuge de metunu ne wodoni mo metunu chogo teno nebi mibo mali famo yana nama wili aga menyaini mu mali ko kera sira feda ala yeni mina fola magora bouda fasuni luna kiledela fesiri kata feda ukumere kurudela wala imude kile kidon sido jena ya mawara o kile dela komo so uchira poli so uchira misiri kacha au siso yebi kene made keme kabolo neva ne alifa mani bofando masa wuku kumara de tiana de o mogati se bide unela masa wo ayasige gamire niye auduye marakebi aula mona ngu folo ayaji jaga de unge horoye marayoro kuye wo sabade folo e faso de kononai afila na we bolo mononai asabana we kala yoro kele kanu yoro ebi ni tigada mi de kabi obi wele tiribina lila ngokuma duje faso kononama usano ko bonasirana saune ni bide ulaje ujarabi keleme ngoklode ani shuyeni dorokuwe ngojamana bijigi mana dauka ujamana kera makari jamana iwele bila malide umbema ana kofle au faso dela note faso kera magari jamana au faso kera magari jamana anga malikera magari jamana au faso kera magari jamana. Merci Zigiri Alpha Sanogo mado adasra irima mima mbe ko sabni musulaka yuta sorala chelaka yuta sorala almabu yuta sorala tipo yere fana la yata sorala ay tegare fal fay tegare maintenant ambe wole bla anga marenma me madame Samake Salimata Doumbia aka tente kase sans fait dakurunya fla foli akoke ni jama sanu mambayna ay tegare fa anga mareni tegare akana sengade anga kaka otea anga kaka bomba fega manga maya tega kelen korota ay flana faraka nengo kele abada nyoba mu hey Sumaila nengo kele abada nyoba ku kele
a ma ɲa a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kelen fila saba naani duuru merci. u ka diɲɛ laban silamɛya kura ye wa u ka seli silamɛya kura ye wa ne jɔrɔla ne siranna cɛ jama siyɔrɔ nɔgɔlen o ye tori ka bɛsɛya ye n ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ne bɛ se ka kafiri mu. Voilà ni ye an ka marraine a fana bɛ na dakuruɲɛ fila foli kɛ a ka jama sanumanba in na madame Samake kuma b'i bolo. a bɛɛ ni su an ko k'an bɛɛ ni su assalamu alaikum a bɛɛ ni su foli fila don an b'a fɔ arabukan na fɔ bamanankan na an bɛ bonya min kan kɛnɛ in kan kɛnɛ in a sanuya la dɛ marenya dira ne ma a diyara n ye a bɛnna ma an bɛ ɲɛmɔgɔw fo k'an ka karamɔgɔ fo karamɔgɔ min kɛra sababu ɲuman ye k'an denw lamɔ ka d'an ma ka jogo ɲuman don an denw na zigiri a ka di kojugu i y'a lamɛn a bɛ sira ɲuman don i kɔrɔ umaru yɛrɛ ka sigiri a ka di fa faga a ka di ye yɛrɛ de a ka tila ka badenya bɛnnen ninnu da badenmaw hinɛ bɛ don ɲɔgɔn na min na i tɛ wuli ni m'o da dɛ parce que n'o dara dɔrɔn ni minnu bɛ kɛlɛ la kɛlɛ bɛ ban voilà ka jajiri n'a ka jama fo ka jalakɔji cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo an bɛɛ ni ce fɛn fɛn sen y'a yɛrɛ se yan nɔ ka bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na yan bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji kɛnɛ fara kɛnɛ wasara kɛnɛ fara kɛnɛ wasara a diyara n ye kojugu ni de ye jalakɔrɔji ye bɛn de bɛ anw fɛ yan ne yɛrɛ jama min nana n ko n t'a da dɔn walahi jama min nana n t'a da dɔn kabini n ye wele bila bɛɛ ma bɛɛ de bɔra bɛɛ ni ci yɛrɛ ye ala ka san caman yira n na san o san kɛnɛ ka kɛ sija ni kɛnɛya ala k'o di bɛɛ lajɛlen ma labanko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ ma ala ka karamɔgɔ min y'an ɲɛ a y'an denw dilan ka d'an ma a diyara n ye a diyara n ye a bonyana ma an denw bɛɛ ɲɛna ala ka bɛɛ ta ɲɛ salamu aleykum. merci merci marraine. Voilà, merci Soumaïla. An b'i fo an tɛ duman o tigɛ aw la abada lezi. Maintenant Omar. Naamu. Ɲininkali laban min b'an bolo yanni an ka baara in kun cɛ. O de ye k'a fɔ e yɛrɛ ye tɔpsigiri ye cogo di. Danger ɲininkali diyara n ye. Vraiment ne ye tɔpsigiri ye cogo min na a ye nisɔndiya. Parce que tɔpsigiri kɛra sababu ye ka zigiri bɔ dingɛ kɔnɔ. Tɔpsigiri kɛra sababu ye fo mɔgɔw yɛrɛ faamuyali kɛ zigiri yɛrɛ taa cogo la donc ne ye tɔpsigiri ye cogo min ne fari fonina nisɔndiyara mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na a sababu ɲuman bɔra yɔrɔ minnu na fo an ka foli kɛ olu ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka karamɔgɔ n'o ye Seydi Sherif Usmane Madana Hayidara ye a sababu ɲuman ye ale ye fo kana se Sherifila TV ma vraiment zigiridalaw ko k'a fɔ Sherifila TV k'u wasara ni Sherifila TV a ye tɛgɛrɛ fɔ Sherifila TV vraiment ala ka Sherifila TV taa ɲɛ halisa amin amin u mago bɛ laɲini min na ala k'a bɛɛ lajɛlen sabati ya rabbi amin an tɛ se ka bɔ kuma kɔnɔ fo an k'an ka parrainenw ni an ka marrainenw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la parrain o dira Kulubalilakaw ma Jajiri Kulubali Kulubalilakaw bɛ yan wa a ye tɛgɛrɛ fɔ Jajiri Kulubali ye ale de kɛra kɛnɛ parrain vraiment an b'a fo jalakɔrɔji bɛɛ tɔgɔ la ansaruw bɛɛ tɔgɔ la jigi min dara kan a ye jigi fa a y'a fa o kɔfɛ madame Samake an bɛ foli k'an ka marraine ye ni o ye madame Samake Salimata Dumbuya a ye tɛgɛrɛ fɔ fakolisiw ye vraiment jigi min dar'u kan u ye jigiw fa mɔgɔ fɛn o fɛn y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka na nin kɛnɛ in kan an ka foli bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na ne yɛrɛ ka cameraman ni o ye Adama Bari ye ka bɔ Kucala ale de bɛ ne ka clip bɛɛ kɛ donc a y'a mɛn ko top bɛ yan ne de y'a invité sɔgɔmada in na a bɔra Kucala ka na k'a bɛna top in participer a ye tɛgɛrɛ fɔ a ye Umar Tarawele n'i ye ci dɔ sisi da hali n'a ma se Ala ma a bɛ surunya la ok Umar ka morceau laban min bɛna da an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka wuli k'i yuguba caméraman min n'a bɔra Kucala ka na ani image sɛbɛ image dafalen k'a dɔn k'a fɔ ko Umaru ka sigida k'a ka sigidalamaw k'u b'a fɛ
k'u kanu bɛ ɲɔgɔn na an b'o ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ n'Ala sɔnna mashallah an b'an ka taayirikɛ fo Gawusu Jara a n'a taama ɲɔgɔn an bɛ bɛɛ fo vraiment u bɛɛ lajɛlen y'a mɛn o de bi anw sɛnsɛn ka Umaru ka dɔnkili kura min ni o bɔra n'o ye dakan ye jɔn bɛɛ lajɛlen n'a dakan wa maa si tɛ se ka maa si dakan bali an bɛ wele bila Zikiri Umaru Tarawele ma k'a fɔ fɛn min ye a ka dakan ye a ka juru jouer Jalakɔrɔji cɛ a n'a muso ye Mali cɛ n'a muso k'a ka diya diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa ni o sɔgɔlen don Sirifila TV ale jabarani na o la an b'a fɔ zikiridalaw ye fɛn fɛn bɛ kɔfɛ a bɛɛ lajɛlen ka yɛlɛ derrière morceau ye an ka jɛ k'a yuguba ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ t'a dabila fiyewu o tɛ yan tɛgɛrɛ Yelema so ni je yelema so ye an kana ɲɔgɔn juguya bɛɛ ni na kan de don daga baara dun tɛ kojugu ye e sera min ma o b'i tɔgɔ fɔ i ma se min ma o b'i gɔniya silamɛden ninnu ne bɛ na kan nɔfɛ daga baara dun tɛ kojugu ye e sera min ma o ko Umaru ma se min ma o ko Tarawele Zikiri Umaru ta y'a daga de daga baara dun tɛ kojugu ye Kenya e dakan ye cɛjuguya ye dakan ye surunya ye dakan ye janya ye dakan ye nka Ala ma mɔgɔ si bila kɛwale jugu la ka bi fɔ k'i daka ne kɔnɔ ni nana dakan nɔfɛ jira tanu ye dakan de maɲuman tanu ye dakan de sirifi tanu ye dakan de Ala tanu ye dakan de ne tɛ kojugu la sa Mashallah. Nya baba uboya kumesira, ne mama uboya kumesira, singoro jugu mato kononina. Ne ngoro uboya kumesira, tano uboya kumesira, foba jugu mato Umaru lade. Nya jeru uboya kumesira, ne tumu uboya kumesira, mangudu jebaga mato kononina. Fina uboya kumesira kama bode uboya kumesira toche balu mato kono nina de jatanga te nyaganye babu boy pasa ngubu danye babu boy de doyi nina ta kurula mininyi jako mayele madanye tugula mini banae tukude bonya tugu tigima Zikiri kɛra dugu ye anw y'a tigi ye ne bɛ n'aw ye bɛɛ ni na kan de don mago tɛ kɛrɛfɛ kuma na kuna dia timara ni barigatila nebe barigati yoro nyini dongodo imananye adamade numa mogo uti nyumando imananye singoro juguluma uti nyuma fo imananye kanuba juguluma oluti nyumando olubi kokuma jugu
si tɛ baasi ye ne ma nka n'aw ye mɔgɔ ka cɛnni fɔ yɔrɔ min u k'a ka ɲuman dɔɔni fɔ. awa dabɔra manu awa dabɔra ne ka kira mankutu dabɔra manu awa dabɔra manu awa dabɔra ne ka sirifi tanu dabɔra manu awa filɛ sa dɛ ne bɛ miiri mun na ne bɛ miiri mun na n bɛ miiri wolofa ya la ne bɛ miiri mun na ne bɛ miiri mun na n bɛ miiri woloba ya la ne bɛ miiri mun na ne bɛ miiri mun na n bɛ miiri jigin masaya la layidu ka gɛlɛw bɛɛ yafalen ma wa filɛ sa dɛ a filɛ sa ne kanuba jama filɛ sa ne bɛ jɔni fo do tarawere lumarakaw ka do tarawere ne bɛ jɔni fo mamadu cɛnta bangoni farada sugu kɔnɔ ne bɛ amadu fo amadu tarawere kalaban sugu kɔnɔ ne bɛ jɔni fo ba musa jara dɛbɛtɛ dugu kɔnɔ ka azɛri de fo dɛbɛtɛ azɛri de fo mi mamuru kɔnɛ fo ka kajana kaw fo ka gbɛya kaw fo ka gɔngɔrɔ kaw fo wa dabɔra manu awa dabɔra ne ka kira mankutu dabɔra manu wa dabɔra. Bezera binu mauko umaru masidi mauko tarawele siru maru taya dakande dakambara tunde kutukuye. Voilà, merci infiniment. Shirifula TV filabaga cɛman ani musoman Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kun y'an ye jalakɔrɔjɛkaw olu fɛ yen seli fitini samɛ o kɛnɛ kan. Seli fitini min ni an nana ka na silamɛdenw ni k'olu lanisɔndiya jalakɔrɔji ale siba saba balontan terrain o kɔnɔna la. Kɛnɛ min n'an y'a denfaya ta ka kalifa Jajiri Kulubali la n'ale ye 3e adjoint jalakɔrɔji mairie o kɔnɔna la ka kɛnɛ denbaya ni ka o ta ko kalifa Madame Samake Salimata Dunbiya. O tɛmɛnen kɔfɛ an ka maires u ma to ko nin baara in na fo ka taa se conseiller ma. Premier adjoint jalakɔrɔji mairie kɔnɔna la n'o ye Fuseni Sidibe ale tun bɛ anw fɛ kɛnɛ kan ka taa se Musa Kumare n'ale ye conseiller Adama Kulubali Daramani Jara fo ka taa se Fatumata Baya Samake ani Farima Kone. Mairie Segal n'o ye Amadou Kante ale fana tun bɛ anw fɛ kɛnɛ o kɔnɔna la. Commune 1 kɔnɔna la Amadou Kulubali ale ye 3e adjoint ale fana y'an sɔrɔ kɛnɛ kan fo ka taa se Sangare Ousmane Sangare ma. O la an b'a fɔ n ko ni Ala m'an ka jɔnya joona aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ an b'a fɔ n ko salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ala ka san caman yira an na. Diɲɛ laban silamɛya kura in wa u ka seli silamɛya kura in wa ne jɔrɔla ale siranna